Bukhari ye hadisa in bɔ. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, hadisa filanan bi minnu kalannan kan ka hadisa min Abi Hurairata ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, ka anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Aba Hurairata ko Ala ka cira, Ala ka tanu na kisi b'a kan, kala ko man ightasala yawm al-jumu'ati ghusla al-janabati, ciden ko juma don, ni mɔgɔ min y'i ko komi n'i bɛ janaba ko, i bɛ ko cogo min, summa raha fi saati al-ula, o kɔfɛ juma ɛri fɔlɔ, juma don, juma ɛri fɔlɔ, i taara juma la, fa ka annama qaraba badanata, e ka baraji a bɛ komi i ye ɲaamɛ sadakati. Wa man raha fi saati saniyatin, ni mɔgɔ min taara juma ɛri filanan, wagati filanan na, fa ka annama qaraba bagarata, i ka baraji a bɛ komi i ye misi sadakati. Wa man raha fi saati salisati, juma wagati sabanan, ni mɔgɔ min taara, fa ka annama qaraba kabusan akhrana, a bɛ komi sagajigi gɛrɛlama i y'o sadakati. Sagajigi min, parce que ni sagajigi dafara de, gɛrɛw bɛ dafa. Sagajigi gɛrɛlama, a bɛ komi i y'o sadakati. Wa man raha fi saati rabi'ati, ni mɔgɔ min taara juma la, juma wagati naaninan, fa ka annama qaraba dajajata, a bɛ komi i ye sɛ sadakati. Wa man raha fi saati alkhamisati, ni mɔgɔ min taara juma la, juma wagati duurunan, a bɛ komi i ye sɛfa sadakati. Fa ka annama qaraba baydata, a bɛ komi fa sɛfa y'a sadakati. Fa iza kharaja al imam, mais ni alimami kɔni bɔra a ka so kɔnɔ ka na juma la, n'a bɛna yɛlɛ minbari ka kutuba karan, hadaratil malaikatu, malikaw fana bɛ hadari alimami ka kutuba in na, yastami'una jikira, n'u fana bɛ kutuba in lamɛn. Muttafaq alayhi, Buhari Muslim bɛnna hadisa in na. Donc nin ye u bɛna sarahu la jumadon wagatiw fasamantiyaw na joona juma la, o fasamantiyaw de filɛ nin ye. Malikiyaw, hadisa wɛrɛw nana, malikiyaw de bɛ jumaw da la nin wagati fɔlen minnu filɛ nin ye. Ni min nana eri min na, i bɛ sɛbɛn, ciden ye baraji min fɔ, o bɛ sɛbɛn ye. Mais ni nin eri duuru in ye e jɛ, alimami yɛrɛ bɔlen de e nana, ou bien kutuba daminɛlen e nana, e sen tɛ nin sɛbɛnni ninnu ni baraji ninnu, sen tɛ olu la. Malikaw fana b'u ka papiye kuru, u bɛna alimami ka kutuba lamɛn, sɛbɛnni tɛ tuguni. Nin baraji minnu filɛ nin ye, e tɔgɔ tɛ ye ninnu na. Juma kɔni farida binna ka bɔ kan, i bɛ juma baraji sɔrɔ, mais nin baraji fɔlen minnu filɛ nin ye, o tɛ e ni alimami nana n'a.